ɲɛ 17 bɛ juru Segu mara la ni Bamako o waati kelen na wulanɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ. An balimaw a ni wula a y'aw bisimila. Ni ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen bi araba janvier kalo tile 15 san 2025 kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jatilen do farafina gun kan I n'a fɔ jamana fɔlɔ min ka sanu bɔta ka ca ka gɛlɛyaba ko binnen do jamana ka sabu kɛ sanu min bɛ sɔrɔ jamana fɛ o hakɛ ka dɔgɔ o kɛlen do gɛlɛya ye nin waati ninnu na Mali ni jamana wɛrɛ ka dugujukɔrɔso cakɛda so minnu sigilen do jamana kɔnɔ I n'a fɔ Barrick Gold n'olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila Lulu Kunkoto VOA Bambara ye wele bila Modibo Mao Magalu ma sɔrɔ busumbaga do ka bɔ Bamakɔ bɛna an ka ɲininkaliw jaabi sisan Malikura jɛmukan kɔnɔ. Farafina jamanaba saba minnu bɛ Sahel kɔnɔ n'o ye Mali, Niger ani Burkina Faso ye bɔlen kɔfɛ farafina tilebiyanfanw ka tɔnba CEDEAO la. Ko fɛɛrɛ jumɛnw ka kan ka tigɛ Mali jamana fɛ walasa ka se ka u ka bɔli CEDEAO la ɲɛbila baaraw kunbɛn. Ameriki ka sariya sunba b'a jagoya ko maa minnu ka kan ka sugandi ka bila minisiri jɔyɔrɔw la jalatigɛli baaraw bɛɛ lajɛlen ka kan ka kɛ ni kalata ye Sénat ani Congrès fɛ. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi Malikura kunnafoniw la kumaba ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka laseli tɔmɔlenw kan farafina ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. Mali jatilen do farafina gunkana jamanaw fɛ min ka sanu o bɔta ka ca nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba binnen do Mali jamana kan walasa ka se ka sanu tɔnɔ bɔli siraw baaraw sigi sen kan min kɛlen do gɛlɛya ye u ni sanubɔ cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na I n'a fɔ Kanadakaw ka dugujukɔrɔso cakɛda min sigilen bɛ jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Barrick Gold olu ye u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ni tile fila laban ninnu na min kɛra Lodko Guntolo o fanfɛyɔrɔw la walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn Mali sanu bi bɔ cogo di a nafa yɛrɛ ka kan ka se malidenw ma cogo juman na VOA Bambara ka ɲininkaliw senfɛ Mariam Kuyate y'a ka kuma barani tɛnku Modibo Mao Magalu la sɔrɔ busumbaga do ka bɔ Bamakɔ an k'ale ka jaabiw lamɛn Mali yɛrɛ ka sanuko kun kan. Sanuko in a kɛlen bɛ fɛn dɔ ye an ka jamana kɔnɔ an ka sɔrɔ fanba dulonnen bɛ sanu de la n'an ye jate minɛ sanu an ka sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko recette d'exportation an bɛ fɛn fɛn feere kɔfɛ sanu tun bɛ taa 60 fo 80 mais sisan kabi salon sanu bɛ tɛmɛ n'o bɛɛ kan sanu bɛ 90 kɛmɛ sara la sanu bɛ 90 de la sisan an bɛ fɛn fɛn feere kɔfɛ donc nafa bɛ se ka sɔrɔ sanu na cogoya min na o de bɛ se ka jamana la yiriwa ayiwa o de y'a to an ka jamana ɲɛmaaw u ye a lajɛ ka sariya falen n'a bɛ fɔ a ma ko code minier jukɔrɔfɛnw bɔli la donc code minier in ale bilala sen kan san 2023 ale sɛbɛnna Lolo Gunkoto ale de ka bon ni Mali sanu bɔyɔrɔ bɛɛ ye wa Barrick Gold n'o ye kɛnyɛrɛye minnu bɛna sanu bɔ yan olu de ka bon sanu bɔ la diɲɛ kɔnɔ ni kɛnyɛrɛye bɛɛ ye bon n'i ye Afrique farafina jamanaw yɛrɛ ta Lolo Gunkoto ye filanan de ye Afrique mais fɔlɔ fana o bɛ République démocratique du Congo o fana bɛ Barrick de bɔ o fana ye Barrick de ka sanu bɔyɔrɔ ye donc n y'a ɲɛf'i ɲɛna cogoya min na Lolo Gunkoto ka bon n'an ka sanu bɔyɔrɔ bɛɛ ye mɔgɔ 8000 ɲɔgɔn olu de bɛ baara kɛ Lolo Gunkoto la emploi direct ani indirect vraiment ne kɔni ɲɛna jamana ni Barrick Gold ka sigi u ka fɔ ka bɛn kɛ o de ka fisa parce que ni mini datuguna hali k'a dayɛlɛ nkɔ tuguni kalo damadɔni kɔfɛ a bɛ na ni gɛlɛya caman ye ayiwa donc olu ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya jamana fana ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya ayiwa minnu bɛ baara kɛ sanubɔyɔrɔ in na olu ka sɔrɔ bɛ tiɲɛ ayiwa minnu fana bɛ feere kɛ sanubɔyɔrɔ in na olu fana ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya. Yala Mali jamana yɛrɛ bɛ se ka a ka sanu baara a yɛrɛ ye wa? Non, Mali tɛ se sa ayi o non Mali tɛ se o la n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna sanu bɔ musakaba de b'a la sanu ɲinini musakaba de b'a la sanu bɔli musakaba de b'a la ni n ko musakaba a wari dɔgɔmaninw ye $1 million kelen de ye koyi 600 millions n'olu ye wari fitinin f'i ɲɛna dɔrɔn o ye $1 million unité de compte ye $1 million ne yɛrɛ ye baara kɛ Siyama an tun bɛ ka bɔ dugu jukɔrɔ an tun bɛ ka sanu bɔ mètre 90 ka taa mètre 120 a san 30 de ye nin ye min donn'a la a bɛ ɲini ka dollar miliyɔn 100 bɔ o y'a sɔrɔ dévaluation ma kɛ donc o musaka ninnu jamanaw tɛ se k'o bɔ jamana kɛnyɛrɛye o tɛ yen bilen
jamana bɛ kɛn yɛrɛw de ɲini ani minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ musaka minnu ka ca voilà donc o de y'a to kabiri san 1991 ni 91 ni sanu in tun bɛ yan kabiri ma se o mais a tun tɛ bɔla o kalana bɛ kɔ kalana dun tɛ tɛmɛna 3-5 tonnes kan san kɔnɔ n'i y'a ye mali bɛ kɛra sabanan ye afiriki bi kɛn yɛrɛ ye ninnu de don an n'olu ka baara kɛ mais an ka n'u ka baara kɛ tilennenya ni jɛlenya la jamana k'a ka nafa sɔrɔ a la jamanadenw k'u ka nafa sɔrɔ a la. Farafina jamana saba minnu bɛ Sahel kɔnɔ n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamana ye olu kelen kɔfɛ k'u senbɔ CEDEAO ka tɔnkulu la ko baara ɲɛbila baara jumɛnw kan ka sigi sen kan walasa ka se k'u ka baaraw kuncɛ o nɔgɔni fɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ka tɔn olu b'a fɛ ka kumaɲɔgɔnya datigɛ u ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw cɛ cogo min na fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ u ka baaraw kuncɛli la. George Atino, VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. AES jamana saba ninnu tagali ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la o kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya sɔrɔko ani politiko ta fan fɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya fana ka kɛɲɛ ni jamanadenw olu ka taama ye farafina tilebiyanfan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni AES jamana saba olu kan bɔ k'a fɔ ko CEDEAO jamanadenw bɛ se ka na olu ka jamana kɔnɔna la hali ka sɔrɔ dugutaga sɛbɛn visa tɛ u bolo CEDEAO kɔni ale ma dantigɛli sɛbɛn kɔni bɔ o kun kan kɛrɛnkɛrɛnya la hali n'o y'a sɔrɔ a Mali marabaw olu ka jatew b'a jira k'a fɔ ko n'i ye maliyɛn fila ta minnu jamana kɔ kan ko kelen ko sigilen bɛ Côte d'Ivoire ka faro kan ka kɛɲɛ ni Burkina Faso ka jate ye mun kɛra san 2014 Burkina Faso den miliyɔn 3 ɲɔgɔn de sigilen bɛ Côte d'Ivoire yala mun de bɛna kɛ o jamanadenw na yala u bɛna se ka sɛbɛn sɔrɔ ka to ka baara kɛ yanni ka sigi yen wa ɲininkali gɛlɛ jaabi kan ka ɲini ɲininkali minnu fana la u bɛ tali kɛ CEDEAO kɔni ka jɛkulu kan minnu bɛ AES jamanaw kɔnɔna la misaliyala OAS ni o ye Organisation West Africaine de Santé ye ni o ye jɛkulu ye mun sigira kɛnɛya kunkanko ma farafina yanfan CEDEAO jamanaw kɔnɔna la o mun dagalen don a bobo julaso ni Burkina Faso kɔni ka bɔli sɛmɛtiyara CEDEAO kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ ko cakɛda in kɔni kan ka taa sigi jamana wɛrɛ la bolodengɔni kɔni silen bɛ Côte d'Ivoire ma kɛrɛnkɛrɛn la Yamuso kɔrɔ jaabi kan ka ɲini ɲininkali mun fana la o bɛ tali kɛ Burkina Faso Mali ani Niger foroba baarakɛlaw kan minnu bɛ a baarakɛla CEDEAO kɔnɔna la yala dan bɛna sigi olu ka saratiw la walima o latigɛw bɛna kɛ cogo di dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ mun bɔra BIDC ɲɛmayɔrɔ ni o ye CEDEAO ka waribon ye mun sigilen bɛ a Lomé o ɲɛma b'a ɲini ko lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ka kɛ nin kalosa in na waasa cogo min na u ka se ka latigɛ ta ka kɛɲɛ ni Mali Niger ani Burkina Faso jamanadenw ye minnu bɛ baarakɛla CEDEAO kan nin ye waribon in kɔnɔna la ka faro kan kuma kan ka kɛ babu wɛrɛ mun fana kan o bɛ tali kɛ CEDEAO ka kobolodalen kan minnu tun bɛ ka waleya AES jamanaw kɔnɔna la miliyari caman donna o kobolodalen minnu sira fɛ hakili jagabɔ bɛna kɛ cogo min na fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛna sɔrɔ la hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO ani AES ka furusa o waleyali waati tɔ o man jan bilen. Sisan an bɛna don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka arajo fiɲɛsiraw ani jabaraniso kan aw kan bɛɛ sɔnni. A b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a an balimaw ani yantuma a jirala k'a fɔ ko san 2024 jamana kɔnɔtala ba 10 ɲɔgɔn de tora ji la ani olu fana bɔnɛna u nin na olu cɛla a caman bɔra farafina gun na kɔsa na Mali sifi 20 de tora ji la n'a caman bɛ bɔ Kayi mara kɔnɔ yala mun de bɛ se ka kɛ yaasa ka dan sigi jamana kɔnɔtalaw la minnu b'a ɲini ka se farajɛ gun kan mun de bɛ se ka boloda i n'a fɔ fɛɛrɛw la yaasa ka baaradaw laɲiniw sigi sen kan nin denmisɛnnin sifinw bɛ bɔ mara minnu kɔnɔ ayiwa minnu b'a fɔ k'u da don an ka jumadon n'o ye janvier kalo o tile 17 na nɛgɛ kanɲɛ 19 ka se 20 na a y'aw sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa an balimaw aw jija dɛ nin kelenni a kana fɔ aw kɔ dɛ. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati na Mariam Traoré fɛ an bɛ to Ameriki jamana kan yan Ameriki jamana ka sariya sunba b'a jagoya k'a fɔ ko maa minnu ni olu bi sugandi ka bila minisiri ɲɛmɔgɔya walima jamana kɔnɔna cakɛda so ɲɛmɔgɔyaw la ko olu ka kɛ ni kalata jalatigɛli ye min bi kɛ
wasablon fɛ n'o ye sena ye nka kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ko Hengst ale sugandira jamanatigi Donald Trump fɛ ka bila Pentagon o ɲɛmɔgɔya la ko ka sɔrɔ kalata ma kɛ a ko ɲɛ la wa ko jɛma kɛ ni min fɛnɛ ye sena ka kulu fɛ n'o ye wasablon ye min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen baaraw jalatigɛra kunun tarata Kayatu Tarawele VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Pete Hegseth san 44 kamalen sɔrɔdasi finitigi kɔrɔ ani Fox News jakanso laselilikɛla kɔrɔ ye a sɛbɛntiya sena wasadenw ye k'a fɔ ko a ka baara kunba bena kɛ kɛlɛkɛdenya gɛlɛnw laseginninw ye Pentagon kɔnɔ kokura. Donald Trump i n'a fɔ ne yɛrɛ an fila bɛɛ lajɛlen be Pentagon mafalen fangamaba min ka baara be sigi wulikajɔ sabatilenw sira gɛlɛnw tigɛlenw labɛnnenw de kan a banna. A ka nin ɲɛfɔli ninnu senfɛ kuma tigɛra la siɲɛ caman ne ɲiningaliw ye Gaza fitinɛ kɔnbagaw fɛ minnu be komisiyɔn in tɔndenya la. Demokrati wasadenw ka gosili binna sɔrɔdasi kɔrɔ in kan. Hegseth dɔnniya minnu bɛ i la tɛ se k'a to i ka kɛ l'Amérique lakana kotigi ye i tɛ se a jɔyɔrɔ kɔrɔ. Sénatrice Tammy Duckworth k'a fɔ la. A jɛɲɔgɔncɛ démocrate Jack Reed tun ye kunnafoni gɛlɛn dɔw laseliw kɛ minnu bɛ kɛ i b'a fɔ kulola sɔmi Pete Hegseth kan. I n'a fɔ fitinɛ hakɛ sariyaw lagosili siraw nafolo sira labaaraliko juguyaw siya wolomaw ani danfaratigɛw cɛw ni musow minnu welelen bɛ jamana fɛ ka na lakana baaraw kɛ kan dɔlɔmin jugu ɲangata bilali musow ani cɛw fɛnɛ kan o n'a ɲɔgɔnna fɛn jugu caman wɛrɛw minnu bɛ se ka kumasibili bila mɔgɔw la. Pete Hegseth ye a yɛrɛ lafasa ni a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ k'ale ye bonya da musolamɔgɔw fɛn fɛn min tun welelen don ka na sɔrɔdasi fini ta kan ko ni kumakan minnu filɛ nin ye tan ale yɛrɛ bolo i ye lagosili de ye ka ɲɛsin l'Amérique sɔrɔdasiyaw hakɛw kan. Kumakan laban tolen bɛ kulu ɲiningalikɛla ninnu bolo olu de bɛ se k'a danatigɛ k'a fɔ ni Pete Hegseth kan ka segin ka na tuguni wasablon kɔnɔ ka na ɲɛfɔli kuraw kɛ walima ka yamaruya di wasablon ma u ka se ka jɔyɔrɔ nin labila Hegseth. Na sira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Corée du Sud o jamana kan u ka jamanatigi Yoon Suk Yeol ale minɛna bi araba sɛgɛsɛgɛli bilalen kɔfɛ a kɔ kan ka sabu kɛ k'a ye sariya sen dɔw tun ta jamana kɔnɔna la min kɛra kabiri desanburu kalo waati. VOA banbara tɔgɔla Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw lase. Laɲini fɔlɔ kɔfɛ min labanna ni gɛlɛya ye janvier kalo daminɛ na ɲɛmɔgɔw o ni maabaw yuruguyurugu sɛgɛsɛgɛli cɛkɛda fɛ n'o ye bureau d'investigation sur la corruption o ni polisiw caman taara sani dugujɛ ka se o sigiyɔrɔ la. Sariyatigɛla kɔrɔ ni tun bɛ dagalen dɔgɔkun caman a ka so Seoul sigida min ka bon kosɛbɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw donna a ka so kɔnɔ u kelen ka yɛlɛ fɔlɔ kogo kan ni yɛlɛnna ye k'a jira k'u y'a minɛ nɛgɛ kaɲɛ 10 o ni sange 33 waati la. O kɔfɛ u taara ni Yoon ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka baarada la a bɛ polisiw ka bolo kan hali bi. Abada Kore jamanakuntigi sigilen ma deli ka minɛ fɔlɔ. Ne y'a latigɛ ka jaabi di namarako sɛgɛsɛgɛli cɛkɛda ma. Yoon y'o fɔ jabɔ cikan dɔ kɔnɔ ka fara a kan ko ale ma sɛgɛsɛgɛli nin ka yamaruyali hakika dɔn sariya siratigɛ la nga a bɛ a yɛrɛ di u ma walasa k'a yɛrɛ tanga joli bɔn jugu si ma. Sariyatigɛlaw ka ɲɔngirili fɛ ani ka sɛgɛsɛgɛli kɛ murutiliko la kojuguba min bɛ se ka ɲangi ni saya ye. Yoon Suk Yeol tun banna fo ka na se bi ma ka weleliw jaabi o kɛra sababu ye ka jalakilikɛlaw bila ka mɔgɔw bila walasa k'a minɛ. Yoon Suk Yeol bɛ se ka minɛ sange 48 kɔnɔ ka kɛɲɛ ni sisan yamaruya ye. Nɔminɛni yamaruya kura tun bɛna kɛ wajibi ye walasa n'a sɔrɔla ko waati janya. Ka segin ka na hali bi Ameriki jamana kan yan ka kɛ ni Ameriki jamana ka jako o cakɛda so olu ka kulu ɲɛmɔgɔ sugandili ye min bɛ wele ko Commission fédérale du commerce. Jamanatigi Donald Trump ye kunnafoniw lase k'a fɔ ko a bɛna dan sigi fadenya siraw bɛɛ lajɛlen na subahana mansinkow kun kan u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ wele ko technologie. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera Matt Dill fɛ min bɛna bayɛlɛma ni waati in na k'a lase an ma Nama Jara fɛ bamanankan na VOA banbara tɔgɔ la. États-Unis jamanakuntigi sugandile Donald Trump ye Andrew Ferguson de sugandi cakɛda min sigira sen kan jagoko sariyaw labɔtili kama o ɲɛmaya la n'a bɛ wele Federal Trade Commission. Ferguson tun sugandira Joe Biden fɛ cakɛda in mɔgɔw la. Sannikɛlaw ka lakana ani concurrence tɛ parti ko ye.
Ferguson tun ye fana Virginie mara procureur ye ani républicain ka sénateur min tɔgɔ Mitch McConnell a tun kɛra o ladikɛla ye san 2023 tuma min sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ ka kɛ Andrew Ferguson sugandili kan Mitch McConnell ye kuma ta o don ni Andrew ye fasodenw gɛlɛyaw ye dɔrɔn a b'a ka ko bɛɛ de bila u kama. Ferguson y'a ka baara kɛcogo kura boloda ka ban jagokɛ cakɛda in sariyaw hokumu kɔnɔ n'o ye Federal Trade Commission i n'a fɔ Donald Trump y'a laɲini cogo min. Ferguson y'a jira Punchbowl News kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ k'a bɛna sinsin jagokɛfɛnw kɔlɔsiliw kan i n'a fɔ jamanakuntigi Trump y'a laɲini cogo min na. Donald Trump ka laɲini ye fana sannikɛlaw ka nafa sɔrɔ feerelikɛfɛnw na ani u ka lakana n'o cakɛda bɛ wele FTC. A ko kɔlɔsiliw bɛna kɛ fana bɔlɔlɔsiraw kunnafoniw kan n'o ye médias sociaux ye. Bill Baer ye ɲininikɛla ye ɲɛma tun do fana FTC cakɛda la. He's focused a whole lot on tech platforms. Ale bɛ k'i sinsin kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw mansinw de kan u ka sɔrɔ ko ye fanga min sɔrɔ ani u ka hakilina dankarili kuma min bɛ fɔ. Of conservative views. Trump n'a ka politikitɔ mɔgɔw ye jalakiliw kɛ ka ɲasi kunnafonidiso minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ bawo ko sika min tun bɛ coronavirus bana taabolo la ani Donald Trump bannen kɔfɛ binkani kɔɲa in na wasabulon kan janvier kalo tile 6 san 2021 na ko kumakanw dosira ka bɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ o kama Donald Trump y'o kumaw fɔ a yɛrɛ ka bɔlɔlɔsira fɛ. Bi n bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ka dan sigi demokratiw ye ɲangili minnu ta ne kama sisan amerikinkaw bɛɛ bɛna kuma u sago la. Salon États-Unis kiiritigɛsoba ye tiɲɛ di kunnafonidiso minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ kiiri fila sen fɛ n'a sɔnna bɔlɔlɔsiraw ka kunnafonidi cogo la nka Ferguson y'a jira ko sariya minnu bɛna ta jagokun siratigɛ la o bɛ se ka yɛlɛmaw don kunnafonidi cogo la bɔlɔlɔsiraw fɛ walasa Donald Trump ka laɲiniw ka sabati. Bill Baer ɲininikɛla don k'o mana kɛ o bɛna dantɛmɛli kɛ jagokɛ cakɛda in ka baaraw kan n'o ye Federal Trade Commission ye. Whether he can actually use the powers of the u bɛ se ka jagokɛ cakɛda in ta n'o ye Federal Trade Commission ye walasa kunnafonidisow bɔlɔlɔsiraw fɛ k'u kɛlɛ k'u bali kunnafoni dɔ dili ma k'a sɔrɔ kunnafonidi bɔlɔlɔsira fɛ hakɛw de b'u fana bolo i n'a fɔ kunnafonidiso tɔw an cɛ la. The platforms have a First Amendment right, just like a newspaper, just like any of us have. Sanninkɛlaw ka nafa sɔrɔ feerelikɛfɛnw na ani u ka lakana o cakɛda n'o bɛ wele FTC o ɲɛmaya bɛ Lina Khan de bolo. A ye Meta ani Amazon baaradaw n'u bɛ bɔlɔlɔsiraw mansinw feere Lina Khan y'u nɔ minɛ kiiritigɛso la ka ban bawo k'u ma jagokɛ sariyaw labato. A jirala fana ko ka kɔlɔsiliw kɛ baaradaw ka kunnafonidi kan bɔlɔlɔsiraw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye mansinw bɔlɔlɔsiraw fɛ u jagokɛyɔrɔba min tɔgɔ Big Tech bɛ sɔn ka Donald Trump ka laɲini sabati. Dɔgɔkun tɛmɛnen Meta baarakɛda y'a jira k'a bɛna kɔlɔsiliw dabila Facebook ni Instagram bɔlɔlɔsiraw fɛ bawo k'a bɛ komi minnu bɛ baara kɛ n'u ye n'an ko utilisateur u yɛrɛ de b'u ka kɔnɔnakow kɔlɔsi i n'a fɔ X bɔlɔlɔsira plateforme Elon Musk n'a ɲɔgɔnna caman. Ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye sisan Siyaka Tarawele an bɛna ale bisimila an ka kumaso kɔnɔ nin waati in na ale bɛna tɛmɛ ni kunnafoni ye min bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ kun kan. Siyaka Tarawele i n'u la. Mariam Tarawele i n'u la. Ayiwa mun bɛ n palan kɔnɔ bi. Nin palan falen don kosɛbɛ kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan a bɛ sirantɔlɔntan ye an b'a daminɛ ni Mali forobatɔn sirantɔlɔntan bunakun kan o degeli karamɔgɔ kɔrɔ n'o ye Eric Sekuchel ye a y'a bolonɔ bila degeli karamɔgɔya baaraw la Nigeriya sirantɔlɔntan forobatɔn kunna n'o ye Super Eagles o ye Nigeriya forobatɔn tɔgɔ ye a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen kunna sini a ye san 2 de bolonɔ bila ni baara ɲɛna Eric Sekuchel bolo dɔ bɛ fara kan baara ɲɛ ye mun ye san 2 in kɔfɛ o ye o dɔ la ye ka se ka to Nigeriya forobatɔn sirantɔlɔntan bunakun kan a ka se ka qualifier ka taa Coupe du Monde na nka a baara kɔni ma nɔgɔn n'i b'a dɔn ko tile 4 ɲɔgɔndaw tɛmɛnen kɔ éliminatoire ninnu na n'o ye Coupe du Monde 2026 ye Nigeriya forobatɔn ma se ka sebaya kelen ta fɔlɔ Eric Sekuchel kɔni y'a bolonɔ bila n y'a fɔ cogoya min na contrat in kan san 2 a y'a jira ko a bɛna se kɛ walasa a ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ Nigeriya forobatɔn Super Eagles fana ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ taa kafu kɛnɛ kan n'o ye kafu ka ɲɔgɔndanw ye club kunda
nango compétition interclub de la CAF na saison bata ngoni duru we ligi aleni coupe kafuye au phase de groupe les durna ngodon kuntira mali chebof tabo keneka ligi la Joliba Athletic Club aleni coupe kafula stade malien de Bamako les durna ngodon terminer ko mali chebof la o ma se ka qualifier ta quart de finale la ngodon to les clés ka faro kaminye mali kona ye mo koni mani sida kusuba kada kan abi wati bo gelea be mali siran tolantana jabi nyermo tika sika soro anya bolo kremu bo ka kuma barani ka tengu minye mali siran tolantana korodola abi men tolanta stade malien de Bamako la Sadio Baba Cissé aya ira ko danfra babe kunu siran tolantani bitali wonte nka ako ko ka siran tolantana koro ku dado ku sendo mali siran tolantana club kunda ani Probato kunda anga Sadio Baba Cissé la stade malien de Bamako siran tolantana koro. Dans le babé, parce que à la voiture là, non, bon, dans la guérison beaucoup bien, des gens expérimentés, mais si ça n'est pas bon temps, j'ai terminé. Dès que j'ai terminé, on peut boire, on peut t'aller sur ma séance basse, sur même Mali championnat là. Pratiquement, j'ai terminé sur le championnat là une fois. Bon, à la voiture là, il me ira la il stade la il me sauver la il la vraiment, les 11 joueurs, tu pouvais les décrire avant qu'ils cassent le terrain. Et puis, Nisra, il faut que c'est une fin de chaman quand Bolontana. Au bet, c'est la force sans mais fin de chaman bien quand on revoir Bolontana. Et puis, quoi, c'est que Bolontana, insérer Bolontana, ou impliquer Bolontana, ou tout la équipe ou dans la staff ou que la dirigeant, n'est pas la Mali, équipe de chaman bien, Bolontana, quoi, là. Trop boubé. Mais ni Bolontana, c'est que Bolontana, c'est que Bolontana, Mansan, il veut Bolontana, il y a les Mali, à tes clés. Si ça nous change, donc. War donna la 600 avec un temps et puis que ce soit les dirigeants de nous bien correctement nous attend à war de mener. Bon en nous voici là on jouait, l'amour du football était présent d'abord war de quoi faire parce que il va tant foudé les dirigeants nous content ce qu'on ou bien na content la so abi wole ka do dima ou bien nous content au bi wole ka moto croix kelen dima ou bien nous yedu ko il me côté ça nyana. Voilà, c'était au follow bolontan jiaye. Mais alors on a que c'est en jeunesse ou des chances ibuyana que nous ou do war kono. Mais ambiance qui m'a la follow, atmosphère qui m'a la follow, au Douara Kosovo 100. Il m'a dit Ali Mali derby, Djelba Stade. Il m'a donné ce là depuis midi 30 fois. Mais aujourd'hui, Djelba Stade est même au Nina au Taro Mourekera. Ni tunye Sadio Baba Cissé stade malien de Bamako c'est raton de ni kaira ko c'est dans la proka sendo Mali c'est dans la wala sa Mali kokro akasegi Mali ma ani kona ame watne ko sisa minye shani ye championnat d'Afrique des Nations nous parafne nous ko belebele mi me parafne c'est dans la sode on ko fo nous ben 30 ans parafne championnat na uluka ina sam ba fa ngoni duru nous ko me ba mi ka ka tan jamana sabala ñu fe Uganda Tanzania Kenya akuna damine février kalo nata le folo ka kunta temoni segi jamana sabala ñu ko fele fele ni ulu kenek ulu la ka abora do ko ka bla uti kalo nata la ami watne ko sisa tirage au sort o to bolo la ka bla bila nka obena ke 17h wati no ye temps universel ye ani fana o keneka jamana tunu qualifiera mali ko maye keneka jamana tan segi ñu ko ni ulu be o keneka ka ban ani fana ka kunche ni minye o de ye Cameroun serantronta pour baton de le karamo koro songo ale ko ni tara Centrafrique fe ko ke o ka de le karamo ye ay kuna ko dira kuna sini tene kayra ko songo de kra Centrafrique pour baton serantronta kunda o de le karamo ye ande bita blayan ka kambe da ngoy maram kayra ko arabana ta amni soro ni tena ni na wara ta fulu Chaka Traoré anga foli biye dante foli mina ka tɛmɛni kunnafoniw ye dongo nasiraw fɛ an bɛ taa Keyita mara la n'a filɛ nin ye Bamakɔ ni Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna o tile biyan fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko olu ka dugukɔnɔmɔgɔw caman ka baara bɛnnen don cɛncɛnbɔ ma nka cɛncɛn min n'a bɛ bɔ kulu sanfɛ baw u bɛ kabakurunw de gosi ni ka kari ka kɛ cɛncɛn ye walasa ka se k'u dahirimɛw sɔrɔ a la walasa an ka se k'a ɲɛdɔn u bɛ baara in kɛ cogo min na a nafa n'a gɛlɛya ye min ye VOA Bambara tɔgɔ la Pascal Traoré ale wulila ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni nin maa ninnu ye u bɛ u ka baara yɛrɛ kɛcogo a n'a degun ɲɛfɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. I n'a fɔ don o don sɔgɔma Usman Sissoco n'a tɔɲɔgɔn bɛ u sen dɔ yan walasa k'u ka tile baara daminɛ n'i y'a ye i b'a fɔ sanubɔyɔrɔ k'a sɔrɔ nin sinfin ninnu bɛ ka cɛncɛn de bɔ o min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ so babili ani yɔrɔ caman jɔli la nka cɛncɛn sɔrɔli tɛ taa gɛlɛya kɔ
Ousmane Sissoko b'o ɲɛfɔ. Bon n'i y'a mɛn ko cɛncɛn yɛrɛ kɔni dɔrɔn ale tɛ se ka sɔrɔ ni pigazi tɛ. Bon yani ka se pigazi yɛrɛ fɔlɔ ma pigi ni dabaw bɛ baara kɛ fɔlɔ pour que ka se ka yɔrɔ nettoyer jusqu'à ce que ka se cɛncɛn ma. Donc ni sera cɛncɛn ma kuru o bɛ se ka pigi da kari comme cɛncɛn yɛrɛ fana ye fɛn ŋaɲama ye ale fana bɛ pigi da ɲimi ka ban. Donc n'a da banna an bɛna n'a ye yan masini ni fɛnw yɛrɛ complet filɛ donc ne charbon kɛ tasuma la an bɛ pigi in gosi ka nun bɔ kura ye an bɛ taa an bɛ baara bɛ se ka kɛ n'a ye a bɛ cɛncɛn sɔrɔ diya a bɛ baara yɛrɛ fana nɔgɔya i bolo mais n'ale dagoyara chaque fois n'i mana n'a ye yan cɛncɛn baara tɛ se ka nɔgɔya. Ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ye ni baara bɛ ka to ni sinfin ninnu bɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ i n'a fɔ Idrissa Sidibe ale bɛ nin baara in na a bɛ san 5 bɔ. Kɔni bɛ k'an ka nasɔngɔ de ɲini dɔrɔn parce que n'an ye min sɔrɔ donc an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ tila de an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ni 1000 don olu ta 500 anw ta 500 parce que n'o ma kɛ mɔgɔ tɛ sɔn ka baara kɛ parce que baara min don risque b'a la mɔgɔw tanyana a ka ca hali yan filɛ yɔrɔ min na nin ye mɔgɔ tanyana a tɛ tɛmɛ san 1 tɛmɛna a ma mɛn sisan bɛɛ kan ka bila sen kan walasa ka ni baarakɛlaw farati baara in kɔlɔlɔw ma Mofa Sissoko. Mɔgɔ bɛ k'a kɛ bɛɛ bɛ ka dahirimɛ ɲini donc dɔw bɛ yen olu bɛ bɔ jamana wɛrɛw dugu wɛrɛw la ka na donc ka baara kɛ ni samiya sɔrɔ u bɛ segin ka taa bon dugudenw yɛrɛ bɛ yan olu tɛ taa dɔw ye sow jɔ a la an kɔni bɛ laɲini kɛ pour que denmisɛnninw minnu bɛ ka baara kɛ kasara minnu bɛ ka denmisɛnninw sɔrɔ u ka se ka bali. Ka kɛɲɛ ni Madame Jalo Umu Modibo Keyita ka kuma ye nafaba de bɛ kulu la sabula a bɛ na ni dugukolo basigili ye o de kama kulu cili bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye ale ka baara ɲɛsinnen bɛ lamini tagali ani waati yɛlɛmani kɔlɔlɔw kɛlɛli ma. Kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ dugukolo yɛrɛ tiɲɛni ni dugukolo tiɲɛna sɛnɛ tɛna se ka kɛ a bɛ na ni jumɛn a bɛ na ni ja ye a bɛ na ni jumɛn a bɛ na ni famine ni a kulu tɛ yen fɛn minnu kun y'a sigifɛnw ye olu bɛ tunu. Hali ni cɛcɛbɔ baara in lakodɔnnen tɛ jamana marabagaw fɛ ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ kɛlɛ kɛ ka taa fɛ walasa ka nafa sɔrɔ baara in na don nataw la. Pascal Traoré, VOA Bamara tɔgɔla ka bɔ Kita. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura la min labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ sini n'o bɛ bɛn alamisa ma ni Alahu Taala sɔnna ma aw ni Kayatu Traoré bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bamara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ an balimaw ani yantuma a jirala k'a fɔ ko san 2024 jamana kɔnɔtala 10 ɲɔgɔn de tora ji la ani olu fana bɔnɛna u nin na olu cɛla a caman bɔra farafina gun na kɔsa na Mali sifi 20 de tora ji la n'a caman bɛ bɔ Kayi mara kɔnɔ yala mun de bɛ se ka kɛ yaasa ka dan sigi jamana kɔnɔtalaw la minnu b'a ɲini ka se farajɛ gun kan mun de bɛ se ka boloda i n'a fɔ fɛɛrɛw la yaasa ka baaradaw laɲiniw sigi sen kan nin denmisɛnnin sifinw bɛ bɔ mara minnu kɔnɔ ayiwa minnu b'a fɔ k'u da don an ka jumadon n'o ye janvier kalo o tile 17 na nɛgɛ kanɲɛ 19 ka se 20 na a y'aw sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa an balimaw aw jija dɛ nin kelenni a kana fɔ aw kɔ dɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. bɛ yen a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni